cɛ faramuso ka denmisɛnnin babakɔrɔ sara misɛnnin ne y'an sigilen kunnafoni bala kɛnɛ kan waleɲumandɔn ni foli ni tanni an b'o ta ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ sara misɛnnin kunu ale de tun ye juwakun daminɛ min ye san 2026 ye min y'o gafe galegale o kɛra kunu sara misɛnnin ni k'an ta fara kunu maaw ta kan min ye sankura ye ala k'a kan ka san ye ala k'a kɛ nisɔndiya san ye ala k'a kɛ mali ka yiriwa san ye bamancɛ wale min bɛ jamana in kɔnɔ ala k'a kɛ fu sirili ye o danna mali ɲɛmaw sara misɛnnin ala ka fanga d'u ma ala ka se d'u ma mali marali ani a yiriwali se sara misɛnnin kurun kɔnɔmɔgɔ bɛ sago ye ba tigɛ ko ɲuman ye ala ka jamana ja an bɛ da ka miiro de la su fara tile kan ala ka mali ja sara misɛnnin o tuma n'an sigira kɛnɛ kan an fari fununen don a nisɔndiyalen don sabu an b'o de fɔ tuma bɛɛ baara in ani sirasi tɛ taa sara misɛnnin maaw de sigilen bɛ ka makɔnɔ k'a daminɛ ka ye arajo kule fɛn ale bɛ ka santalama ka taa bila fo Anderbukan sɛnɛkɛlaw mɔnikɛlaw baganmaralaw foroba baarakɛlaw kɛnyɛrɛyew bɛɛ lajɛlen de ko dugu jɛ ko 21 arajo jɛgɛfɔ ka kula waati sera o tuma a kana to a ka tɛmɛ an kan sara misɛnnin n'an dun sigir'o kɛnɛ kan fo an k'olu fo k'u waleɲuman dɔn jɛgɛ fanga ye ji ye an malikɛlaw fanga ye an ka lamɛnbaaw de ye cɛman ni musoman denmisɛnnin maakɔrɔba olu de b'an galabuja o de kumu kɔnɔ maa kelen baara man di baara in ye jamajɛ baara ye nɛgɛ kɛrɛfɛ juru bɛ Mamutu Kamara bolo kabini 5 heures du matin arajo jɛgɛfɔ officiel ani YouTube o bɛ nɛgɛ tigi yɛrɛ bolo n'o ye Ahmed Jakite yani ne o ye laada ye kumaso in kɔnɔ tarata o tarata e ko cogo di Bajabate namu yɛrɛ ladikan o bɛ da jɔn na laloma kɔ o ye tiɲɛ i ye mun fɔ an b'an kanubɔw fo ni k'u waleɲuman dɔn hali ka sababu kɛ olu de b'anw bilasira n'an ko an bɛ fili o b'i wele n'i ye ɲuman kɛ o b'i wele maakɔrɔ hakili sigilenw an b'u fo k'u waleɲuman dɔn sɛbɛnni kɛbaaw minnu bɛ yen n'u b'a sɛbɛn an bɛ bonyamasegin ka ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma an bɛ tila k'a f'u ɲɛna u k'a sɛbɛn olu de ka sɛbɛnni kɛ ɲuman o de bɛ kɛ sababu ye anw bɛ kunnafoni ɲuman di n'o kɛra population bɛ kunnafoni ɲuman sɔrɔ a bɛ kɛ sababu ye ka maaw bilasira ladilikan a bɛ ɲɛsin anw ma a bɛ ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma a bɛ ɲɛsin anw lamɛnbaaw ma an bɛɛ lajɛlen de ka hɛrɛ bolo jamana in ala k'a ɲɛma jɔ an bɛ fɛn fɛn ɲini ala subahanahu wa taala fɛ ala k'a d'an ka jamana ma ni wariko don ala k'a nɔgɔya minnu ta ye banako ye ala k'a ban gɛlɛyamisɛnnin minnu fana bɛ yen ala k'a ban n ko k'a bɛɛ lajɛlen n tɛ doka dɔ ye o donkan ye donkan ka ɲi an bɛ taa Mamutu fan fɛ kunnafoniw bɛ k'a makɔnɔ min ye janfa labɛnba ye a kɔlɔlɔ ye o ta ye o ye tiɲɛ bala cogo bɛɛ de sara misɛnnin bisimila ne bɛ n tigɛ don joona l'indépendant sɛbɛnnikɛla ye Musa Bilali Sidibe Musa ye mun fɔ Musa sara misɛnnin min ye u y'a fɔ u y'a kɛ ni o ye au conseil des Maliens de l'extérieur ye sɛbɛnnikɛla ko sara misɛnnin b'a ye k'a fɔ min ye ntana gosilen k'a yira k'a fɔ faso Maliba sara misɛnnin a kunbɛn bala la bamanciya wale o firilen b'an ka jamana kan sara misɛnnin min ye jamanadenw wele bilali bɛ bɛɛ lajɛlen ma maa kelen tɛ se ko la sɛbɛnnikɛla ko a ko maa min bɛ au conseil malien de l'extérieur n'o ye Abibu Sila sara misɛnnin ale yɛrɛ ka lajɛ dɔ senfɛ Bamako yan i b'a ye k'a fɔ n'o bɛnna décembre kalo tile 15 ma a kumana sara misɛnnin a ye kuma min fɔ min kɔni ye juwakun 2 lajɛ kɔnɔna la maa minnu garisɛgɛ bɛn bɛ tunkarasigi ma a y'a yira k'a fɔ lajɛ in kɔnɔna la o tuma min ye jamana ka muɲu ni sabali jamana ale ka dɛmɛ mun ye olu tunkarankew ye olu minnu sigiyɔrɔ bɛn bɛ jamana kɔfɛla ma sara misɛnnin k'u bɛna lajɛ ni ka ntanan gosi maa min bɛ se ka dɔ fara ɲɔgɔn kan ni k'o ta k'o di jamana ma sɛbɛnnikɛla ko sara misɛnnin u ye ntanan gosi k'a ɲɛsin min ye malidenw ma minnu sigilen bɛ jamana kɔfɛ dɔrɔmɛ man dɔgɔn wa 1000 yɛrɛ man ca sɛbɛnnikɛla ko sara misɛnnin wari min sɔrɔla ka kinbiri k'a fara ɲɔgɔn kan CFA wari 200 000 sɛbɛnnikɛla ko a ko 200 000 a ka ca i n'a fɔ a ka dɔgɔn n'i ye malidenw lajɛ jamana kɔfɛ sara misɛnnin fournisseurs bɛ yen nafolotigiw bɛ yen banaw bɛ yen sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ fasoko foyi de tɛ caya foyi de tɛ giriw ma nka min ye 200 000 ye n'a dun bɛ k'a fɔ ŋaniya ɲuman kɔnɔna la u bolo sera ka dɔw de ka sara misɛnnin u y'a yira k'a fɔ wa 1000000 in a tɛna se ka di ten ni jamanadenw ma bɔ a kalama sabu maaw de y'u ka dɔrɔmɛ 1 fara ɲɔgɔn kan ni k'a kɛ 100 000 ye sɛbɛnnikɛla ko min y'o wari di yɔrɔ u taara bɛɛ lajɛlen bila banki dɔ kɔnɔ ni k'o chèque géant sara misɛnnin ni k'o ta k'o di
ministre filama an ka sɔrɔ ale ni nafolo ministre n'o ye Alfuseni Sanu ale ni ministre mun ɲɛsinnen bɛ malidenw minnu sigilen bɛ jamana kɔfɛ n'o ye Musa Atayari ye sɛbɛnnikɛla ko i b'a ye k'a fɔ min kɔni Alfuseni Sanu ye sɔrɔ ni nafolo ministre ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin bɛ hakili ɲuman ni dɛmɛ de kofɔ sabu jamana ka gona bɛ don min na ko bi Mali mako bɛ wari la lawale la Mali ale ni jamana minnu tun bɛ min ye filani teriya la Saddam Hussein ko caman ba bɔnbɔ o la ala ni jamana ale ka kungilenna a ka taabolo kura sɛbɛnnikɛla ko ni malidenw yɛrɛ y'o don yɛrɛ ni ka wari fara ɲɔgɔn kan ka na n'a ye ko gɛlɛya minnu dadalen bɛ ɲɔgɔn kan o kuma ko ka nafolo ta ka don la Saddam Hussein k'u y'a k'u yɛrɛ ye yɛrɛ ci kɛ ko ɲuman ani foli ka kan kunnafoni filalen an ye min bɔ indépendant kɔnɔ u ka bi bɔli don Jabate namu bɛn bolo don ni sɛbɛn n'an b'a wele ko Kalimu info o don n'i ye kalo ta ka tiɲɛtigi kɛlɛ siga foyi t'a la o y'i ka lebu dugu jɛlen o ye tiɲɛ dɛ an bɛ taa min ye cour d'appel ye mun bɛ an bɛ waati min n'a fɔ CADN na mun y'an ka ministre ɲɛmaakɔrɔ ye Musa Mara i n'a fɔ cybercriminalité maaw olu ye kiiri fɔlɔ min kɛ a yira sa k'a fɔ min ye san 2 kaso ye a b'o kɛ nka kelen kɔni o ye surisi ye sɛbɛn fasiriba ka fɔ la min ye maître Muntaka Tall ye ale y'a yira sa k'a fɔ an bɛ waati min n'a fɔ sisan nin ko in bɛɛ lajɛlen bɛ nin dɔn depuis octobre kalo san 2025 na min ye cybercriminalité ye olu ye baara min kɛ u ka jaabi ne ka kiiri ne k'a bɔ k'a bɛn sɛbɛn fasiriba ka fɔ la a yira sa k'a fɔ min ye san 2 kaso ye o min dara ka ɲɛsin a ma min ye san 1 ye k'o juru don a la min ye 500 fana ye o bɛ kɛ dommage intérêt ye o bɛ di a ma sɛbɛn fasiriba ka fɔ la a b'o de sara jamana ye sɛbɛn fasiriba ko a ko jalaki min kɛlen don ka ɲɛsin Musa Mara ma ni ale ye politikitɔ minnu bɛ yen ni o ye yɛlɛma ye komi politiko kuma ti fɔ o président d'honneur min ɲɛsinnen don a ma yira sa k'a fɔ ale ye tagasegi min kɛ kasonba la min ye détenu ye ani u ye baro min kɛ a yira sa k'a fɔ a ye kɔrɔfɔ min ni o kɔni ma ɲɛ o kɛra sababu ye kɔrɔfɔ in a yira sa k'a fɔ ka dɛmɛ dɔ kɛ ka ɲɛsin olu ma o min n'o kɛra juillet kalo tile 4 san 2025 Buwa Jabate an bɛ waati min n'a fɔ sisan olu bɛɛ lajɛlen de kɔlɔlɔ a y'o min tuti a ka fɛn kan sɛgɛsɛgɛli de nana wuli o laban min ye Musa Mara ye ne k'a kiiri ne k'a datugu a yira sa k'a fɔ bɛɛ lajɛlen sigilen don min kɔnɔ a ka avocat ni o ye maître Muntaka Tall ye o y'a yira sa k'a fɔ wulikajɔ min ni cybercriminalité maaw y'a kɛ ni ka jaabi fɔlɔ min fɛ olu taara ni kɔrɔfɔ ye cour d'appel la i n'a fɔ cɛkɔrɔba hakili sigilenw bɛ yen ni ala ni kɛra jɛn'a ma min ye janvier kalo tile 19 ye san 2026 ye min ye cour d'appel maaw ye olu n'u sigi ka jateminɛ kɛ ka jateminɛ k'a lajɛ sa k'a fɔ Musa Mara n'a ni fiɲɛbɔ ka kan n'a ni fiɲɛbɔ da kan n'a ma kan o kɔni o jaabi olu bɛna di sɛbɛn fasiriba ko a ko nin kɔrɔfɔ in a ko bɛɛ lajɛlen kɔni wililen don k'i jɔ nin na ka sɛbɛn ka kɔrɔfɔ bɛ da u la k'a fɔ Musa Mara premier instance la jaabi kɔni o ma ɲɛ nka min ye jaabi filanan ye cour d'appel la min ye maître Muntaka Tall ye ale ko depuis nin waati janna min ye liberté d'expression ye maa k'i ka hakililataw di ko nin kiiri n'i y'a jateminɛ mun ye Musa Mara ye k'a kun kan k'a ka liberté ni k'a sɔrɔ nka nin don in kɔni o ye janvier kalo tile 19 ye san 2026 ye mun ye cɛkɔrɔba hakili sigilenw ye olu bɛna papier in da k'a lajɛ k'a ni sariya lajɛ n'a sɔrɔla ni a n'a ka kan n'a ni a ma kan o jaabi u n'o kɛ ka ɲɛsin maliden kelenna bɛɛ lajɛlen ma janvier kalo tile 19 san 2026 u ka hakililata di a kan Isa Fɔnba ni y'ale ka sɛbɛn an ye mun bɔ Kalo info la Buwa Jabate Saddam Hussein bili sanfɛ bolilikɛla ale b'a danyɔrɔ dɔn siga t'o la ne bɛ n tigɛ don ko kura Mali tribune sɛbɛnnikɛla ye Abudurahmani Diko ko Saddam Hussein min ye Mali cour suprême ye k'a ye ɲɛmaa kura sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko Saddam Hussein maa min taara ka bila la o kuma k'a b'a dɔn yɔrɔ la sɛbɛnnikɛla ko nin ko in a nana laɲini mun na i b'a ye k'a fɔ docteur Fatoma Tira ale min tun ye Mali cour suprême président ye Saddam Hussein sɛgɛnnafiɲɛ bɔ o bɛ kɔmɔsuruku kan ja ale ka retraite n'o ye waati min latigɛra ye foroba baara kɔnɔ o kuma k'o tɛnkunna n'o dun tɛnkunna jamana baara ti jɔ Saddam Hussein dɔ bɛ taa dɔ bɛ na i b'a ye k'a fɔ Fatoma Tira ale kɔni ye baara bila ka sababu kɛ retraite ye
sɛbɛnnikɛla ko n'ale kɔni tɛ a jɔyɔrɔ la bilen a wajibilen bɛ min ye jamanakuntigi a ka danaya ta ka da maa wɛrɛ kan sara misɛnnin ni k'o kɛ ɲɛmaa ye sɛbɛnnikɛla ko min ye ɲɛmaaba yɛrɛ ma sigi fɔlɔ o tuma maa min sigira o de ye Bamasa Sisoko sɛbɛnnikɛla ko Bamasa Sisoko ale kɔni bɛ min kɔni ye camancɛ fanga baara n'o ye intérim ye yanni a ko in bɛ confirmer sɛbɛnnikɛla ko o don a ko min ye Bamasa Sisoko sara misɛnnin bɛn kɛra ale ma o tuma k'ale de ka bila ni jɔyɔrɔ in na sabu maa min kan ka bila jɔyɔrɔ in na sara misɛnnin maa min bɛ yɔrɔ in dɔn ni k'a dɔnna kari sɛbɛnnikɛla ko sara misɛnnin n'i ye kow taabolo lajɛ Mali ka san 65 indépendance sɔrɔlen a ko o min tɛmɛna septembre kalo tile 22 i b'a ye k'a fɔ jamanakuntigi ale ye médaille ta ni k'a di maa caman ma sara misɛnnin Bamasa Sisoko yɛrɛ tun b'o jama la min ye Fatoma Tira ale min ye Cour suprême président kɔrɔ ale yɛrɛ tun bɛ jama la douane ale ɲɛmaa kɔrɔ Sinbo Amadu Konate a fana tun bɛ jama na min ye ministère de l'équipement des transports ye ale secrétaire général ye ale fana tun bɛ jama la sara misɛnnin bonyamasegin taara ka nin bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ o tuma k'u ye min kɛ jamana ye o tuma ko a diyara jamana ye o tuma bonya bɛɛ bonyamasegin bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko sara misɛnnin o min tɛmɛna maaw kɔni y'a dɔn k'a fɔ jateminɛ la fɛn dɔ bɛ yen o de ye Fatoma Tira bɛna taa jɔn de bɛna bila nɔ na min ye sɛgɛsɛgɛliw kɛra k'a lajɛ finna k'a lajɛ jɛ la sara misɛnnin min ye ni cɛba in ye n'o ye Sitakili ale ye cɛba in ye o sina k'ale ta k'ale bila la sɛbɛnnikɛla ko sara misɛnnin n'i y'a lajɛ a ko magistrat don sara misɛnnin n'i y'a lajɛ min ye baara ye a y'o min kɛ k'a da ɲɔgɔn kan sara misɛnnin ko de wolola nin na min ye jamanakuntigi kɔrɔ ka pankuru sanko ye sara misɛnnin o kɛnɛ min kiri min dale la cour d'appel la i b'a ye k'a fɔ ko nujuru taara ni k'a d'ale ma sara misɛnnin a ko in bɛ kɛ don min na a yirala k'a fɔ min kɔni tiɲɛ ye sara misɛnnin ko ka baara kɛ n'o ye ni ka tiɲɛ bange jamanadenw sigilen bɛ ka tiɲɛ min makɔnɔ sara misɛnnin a fɔra a ye cogo min na k'a y'a kɛ ka ɲɛsin o kuntilenna ye n'o ye Bamasa Sisoko ye sɛbɛnnikɛla ko sara misɛnnin ɲigi ma kɛ kiri in jaabi la sara misɛnnin minɛn dama jɛngɛ o tuma bɛɛ i ka wasa sɔrɔ a kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye kow taabolo lajɛ min y'o Cour suprême kelen i b'a ye k'a fɔ 3e chambre ye sara misɛnnin n'o ye chambre section civile ye ale de tun ye o ɲɛmaaba ye sara misɛnnin a sina ka ta ka b'o la ni kana bila bɛɛ sanfɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye kow taabolo lajɛ min ye san 2020 ye i b'a ye k'a fɔ a tun ye conseil ye cour constitutionnel la sara misɛnnin k'a sina ka démissionner k'a da kun min na min kɔni ye député kalafili min kɛra ni mankanw kɛra o kɔnɔna la sara misɛnnin a sina k'a ka démission da tabali kan k'ale taara ko kɛcogo ma diya ni ne ɲɔgɔn ka dɔgɔn jamana kɔnɔ ka diɲɛ wari kɔ ka diɲɛ jɔyɔrɔ kɔ sara misɛnnin ko kɛcogo man ɲi a y'a kɛ tan n'a m'a kɛ tan ne taara o tɛ bɛɛ ye dɛ o tɛ bɛɛ ye dɛ tiɲɛ de don kiri ye o de ye sara misɛnnin o tuma a sina ka jɛ a jɔyɔrɔ n'a ka nafolo kɔ o tuma k'ale démissionné la sabu ko bɛ ka kɛ kɛcogo min na o tuma ko nin t'a kɛcogo ye jamanadenw ka danaya de b'u kan sɛbɛnnikɛla ko sara misɛnnin n'i y'a lajɛ Bamasa Sisoko i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye formation a y'o kɛ Mali ENA la o tɛmɛnen ko ka bɔ yen a taara min ye Faransi ye ni ka taa Strasbourg sara misɛnnin ni ka tila ka taa juridiction ni ka t'o formation boloda sɛbɛnnikɛla ko a ko a nalen n'i y'a lajɛ a taara k'a bila yɔrɔ caman na min ye kitakaw fɛ yen i b'a ye k'a fɔ sara misɛnnin a taara olu ka kiiritigɛso la o bɔlen kɔ a taara ni ka taa n'a ye Kucala k'a to san 40 ani san 7 la kabini o don maaw y'a dɔn k'a fɔ don dɔ nin bɛna kɛ cɛba dɔ ye kiiriko la jamana in kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ a mankunnen don ŋɛɲɛ t'a fɛ a munlen don a sabalilen don k'a ni sa bɛ don wo kelen kɔnɔ k'a da wa ko min ye a ka baara yɛrɛ taabolo ye fɛn mun ye a tɛ nkalon de fɛ o maa man ca dɛ b'o de kama maaw bɛ yen a bɛ yen dɛ ne a caman ba dugukolo bɛ meleke sara misɛnnin hakilina ɲumantigi maa ɲuman o tɛ ban jamana sara misɛnnin sɛbɛnnikɛla ko i b'a ye k'a fɔ min ye ni kundama ni kalan min b'a la ka taa bila hakilina ni baara kɛcogo ɲuman min b'a la sara misɛnnin ko de nana ni jɔyɔrɔ kura sɔrɔli o tuma min kɔni ye Bamasa Sisoko sara misɛnnin ko Sirakilikaw ka den mandi don n'ale filɛ nin ye Keɲeba fɛ Keɲeba bɛ Kayi marabolo fɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye kiiri ye k'a ɲini k'a dɔn sara misɛnnin b'a ye k'a fɔ ko y'ale ka baara taabolo ye o tuma danaya mun dalen filɛ nin ye a kan sɛbɛnnikɛla n'o ye Abudramani Diko ye a ko a bilala yɔrɔ la a bɛ yɔrɔ min dɔn a bɛ se ka yɔrɔ min baara
baara kɛ o kuma ko bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka dugawu k'a ye Ala ka minɛ ɲ'a bolo n'o ye Cour suprême ale ɲɛmaya ye an ka kiiritigɛ so belebeleba min bɛ bɛɛ lajɛlen sanfɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Mali tribune kɔnɔ u ka bi bɔli don n'i y'a mɛn tɛ fili n ka ban ma o n'a wolo jɔlen bɛ n'o tɛ n'a worola ka bɔ wolo la i ko i fila ma siga t'o la cogo bɛ di Jabate n bɛ n bolo don ni sɛbɛn min n'an b'a wele ko Nouvelle Horizon n'i sɔmina ɲɛnamini fɛ i b'i sozoro an bɛ waati min n'a fɔ sisan maliden bɛɛ lajɛlen ka dɔwɔrɔ kɛ ka sababu kɛ an ka Mahamadu Awa Gasama ni CNT député don dangaroba in a bɛ n b'a f'i ɲɛna Côte d'Ivoire jamana na u ka kasonba min bɛ yen n'an b'a wele ko Maka a bɛ kalo 6 bɔ sɛbɛn a ko an bɛ waati min n'a fɔ sisan min ye Mahamadu Awa Gasama ye ale kɔni a ye kɔrɔfɔden lase min ye Côte d'Ivoire jamanakuntigi ma waati tɛmɛnenw na san 2022 o video min n'o kɛra a ka dugutaa sɛbɛn o de kɛra sababu ye min ye Côte d'Ivoirekaw ye o y'a minɛ ne k'a bila ka t'u ka kasonba in na a yɛrɛ ye bataki sɛbɛn ka ɲɛsin Alassane Dramane Ouattara ma n'a bɛ wele ko Ado ne ka yafa ni k'o ɲini o kɛlen kɔfɛ fo kana se sadani ma a kɔnɔ a bɛ kaso in kɔni na min ye a ka kiiri ye ni ka makɔnɔ sɛbɛn fasire b'a ko an bɛ waati min n'a fɔ sisan ni o ye Nouvelle Horizon u y'a yira sa k'a fɔ olu ye kɔrɔfɔ min kɛ décembre kalo tile 31 san 2025 na u ye Zoale da kɔrɔfɔ in na nka an bɛ waati min n'a fɔ sisan min ye juge d'instruction ye kiiritigɛla min n'o b'a kunkun n'a ɲɛɲɛ lajɛ o kɔni ye lajɛliw kɛ ka ɲininkaliw kɛ ale tilala ka sɛbɛnfuraw la ale y'a di kiiritigɛlaw ma kiiritigɛla minnu kan k'o da don a kuma na ne ka jaabi Awa Gasama ni k'a bisimila an bɛ waati min n'a fɔ sisan min ye janvier kalo tile 9 ye o tɛ juma nata ye wa min ye anw ka soden ye Mahamadu Awa Gasama ani kiiritigɛlaw bɛ ɲɔgɔn ye fiɲɛ bɔ dako la n'a bɛna so walima ni min don u na jaabi di o de kama sɛbɛn fasiri b'a ka fɔ la n yɛrɛ y'a fɔ n k'an bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ an ka soden ye Mahamadu Awa Gasama a ka se ka sigi ka na juma don kɔni janvier kalo tile 9 min ye anw ka soden ye ani kiiritigɛlaw bɛ ɲɔgɔn ye ka sababuya kɛ o y'a ka kiiri ye kiiri min kalo 6 kɔfɛ kaso la a n'u bɛna ɲɔgɔn ye jaabi min n'o bɛ di o n'o di min ye kunun ntɛnɛndon ye o min bɛna janvier kalo tile 5 ma san 2026 a ka avocat kɛnɛrɛnna ni o ye cɛkɔrɔba de ye i yɛrɛ n fɔ bɔ Ismaila Konate ale min n'a a ye baro français kɛ Mali fana a b'o baro la ale min n'a bɛ kiiri dɔ kosɛbɛ ale de ye ni kunnafoni ni k'a bɔ k'a ben a tila k'a yira sa k'a fɔ ni Ala ni kira jɛna ma ale kɔni bɛ wuli ka jɔ la depuis juillet kalo tile 2 san 2025 na n'an ka cɛden minɛna ale bɛ wuli ka jɔ la walasa min ye kiiri ye sariya bɛ se ka ɲɛfɔ fana o la sa ni Ala ni kira jɛna ma min ye juma don ye an bala yɛlɛ ka jɛ ka dɔgɔdo kɛ min y'an ka soden ye kiiritigɛla bɛ se ka min fɔ tɛmɛ ka taa Mali la o y'an ka Ala deli nin ye sɛbɛn an ye mun bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Demba Konte ni y'ale ka sɛbɛn ye bi sɔgɔmada na Buwa Jabate Salomisɛni tigɛ n'o ye tiɲɛ ye a tɛ dabila o tɔ na kɛ kɔngɔ ye l'indicateur de renouveau siga t'o la maa min ye sɛbɛnni kɛ o tɔgɔ ye ko Seydou min ye Seydou Jara Salomisɛni Bamankɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko mun de gɛlɛya bɛna wuli tuguni Mali ni Algérie cɛ Ala kana kɛ cɛw ka suwa bɛ ka da fara nanga dɔ k'o ka fara kan sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Algérikaw ka jamanakuntigi n'o ye Abdelmajid Tebboune ye Tebboune cɛkɔrɔba Salomisɛni min y'u ka députéw ye olu ka député bulon na sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ jamanakuntigi Salomisɛni a y'i kanna bɔ u ka jamana ka lajɛ dɔ senfɛ ni ka kuma dɔ ta ka Mali sɛgɛrɛ tuguni sɛbɛnnikɛla ko a ko Algérie bɛ ka min kɛ Mali la Salomisɛni hali bi an ka jolida dɔ bɛ yen o ma kɛnɛya ka ban Salomisɛni a bɛna dɔ wɛrɛ tigɛ ka fara o kan sɛbɛnnikɛla ko nin kuma in yɛrɛ bɔra min ye Abdelmajid Tebboune de da kɔnɔ n'o ye Algérie jamanakuntigi Salomisɛni a ye kuma minnu fɔ i b'a ye k'a fɔ k'a yira k'a fɔ Mali ni Algérie o kuma ko sigiɲɔgɔnmaw don Salomisɛni ko foyi tɛ se ka an bila ɲɔgɔn na o kuma ko ni olu ma dɛmɛ ni dɛmɛ ta ni k'anw sɛgɛrɛ k'olu tɛna kɛ sababu ye ni k'an di an jugu ma min ye jamanakuntigi ni y'ale ka kuma ye a y'i to kuma duman na Salomisɛni ni ka tila ka nkɔri kɛ k'a yira k'a fɔ ko Mali premier ministre n'o ye général de division Ablaye Maïga ka taa bila an ka ministre des affaires étrangères la n'o ye Ablaye Diop ye Salomisɛni ko ni maa fila ye cadre belebelebaw de Mali kɔnɔ o kuma k'ale b'a da Algérikaw tulo kan ko ni maa fila bɛɛ lajɛlen ka kalan de kɛ Algérie ENA kɔnɔ o kuma ko Algérie dɔnniya ko de taara ka d'u ma o fɔkun ye jumɛn olu m'u ka kalan kɛ yɔrɔ wɛrɛ
kalan ye kalan de ye. Wɛrɛ kala kɛ yɔrɔ wɛrɛ dɛ. Mali yɛrɛ kɔnɔ bi. Ta yɛrɛ i b'a sɔrɔ u nana kalan. Mali kɔnɔ bi. An ka Prytanée militaire. Nationalité minnu bɛ yen. O kuma sɔrɔsi kan t'olu fɛ yan. N'a fɔra bɛɛ k'i ta fɔ a ma ɲi dɛ. Nationalité minnu bɛ yen. N'i ma deli man ta fɔ dɛ. Salam Hussein. N bɛ nationalité cité sisan. An ka école de médecine. Nationalité minnu bɛ yen. A bɛ taa fo 10 ni kɔ la. Ayi a ka ca n'o ye. Médecine t'olu fɛ yan. Diɲɛ de taabolo yɛrɛ nin. Ni yɔrɔ min y'i ja i bɛ taa yen. O kɔrɔ tɛ k'e ka yɔrɔ ti yɔrɔba ye. O kɔrɔ tɛ k'i ɲiginɛ i ka yɔrɔ la. Anw bɛ taa dɔ fɛ yen. Dɔw yɛrɛ bɛ na anw fɛ yen. Bi Mali fan bɛɛ dɛbɛ. An ka faculté bɛɛ falen don. Salam Hussein min ye Tebuni ye nin y'ale ka kuma ye. O kuma ko k'a jira k'a fɔ min kɔni ye kumabaw bɛ ka ta ka lu sɛgɛrɛ. Salam Hussein k'ulu tɛna se k'u sigi k'u da mankun. O kuma Salam Hussein n'i ye nin gɛlɛya in bɛɛ lajɛlen lajɛ nin daminɛna waati min na o de ye san 2015 Tɛmɛnikɛla ko a ko min ye Mali jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye cɛkɔrɔba Manden Basa Ibrahim Boubacar Keïta Ala ma hinɛ la ɲɛmaya min kun taara diɲɛma ɲɛna Salam Hussein ni ka dulokiba ta ka don u kana k'a jira k'a fɔ olu de bɛna kɛ basigiba ye Mali gouvernement ale ni Bamaciu ni ɲɔgɔn cɛ Tɛmɛnikɛla ko Algérie a kan ka fɛn minnu kɛ ko Algérie o baaraw kɛ min kɔni an ka jamana ye san 2024 an y'a sama ka b'u bolo k'an yɛrɛ b'an jɔ n'an kunko ye o de ma se ka da u joli la Salam Hussein kɛlɛ bɛɛ kun filɛ an ye nin min sama ka b'u bolo dɛ Salam Hussein u ma se ka min kɔni ma se k'o de ko Tɛmɛnikɛla ko Mali kɔni ko Mali latigɛ bɛ malidenw de bolo maa si t'i da don an kunkanko la min ye Mali ye maliden minnu ye marifa ta Mali kama Salam Hussein k'u bɛna de k'u sigi kɛnɛ kelen kan Salam Hussein an bɛ kuma u mago bɛ fɛn minnu na an b'a fɔ an ni ɲɔgɔn cɛ ni ka maa wɛrɛ da bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ Tɛmɛnikɛla ko min ye Algérie ye u ye an ka drone dɔ bɛ yen u y'o fana bon Salam Hussein 2025 kɔnɔna la Tɛmɛnikɛla ko min kɔni an ka jamana ɲɛmaaw ye an ye plainte k'u kan i b'a ye k'a fɔ n'o ye CIG la i b'a ye k'a fɔ cour international la Tɛmɛnikɛla ko taama b'o la sisima b'o la min ye yenkaw ye k'u ye Algérie kɔ dogo Tɛmɛnikɛla ko min kɔni ye jaabi min ma b'o la Mali ɲɛmaaw y'a jira k'a fɔ min kɔni ye ko a tɛ ka kɛ tiɲɛ kan sabu maa minnu binna Mali kan ni k'an ka drone gosi k'o taara olu ka espace aérien na Salam Hussein nkalonfin kɔnɔna la sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔ k'a ma kɛ tiɲɛ Tɛmɛnikɛla ko min ye Algérie kelen ye mun na tuguni ko bɛ bɔ ka kumabaw fɔ k'a ɲɛsin Mali ma ko Algérie mun de bɛ a mago bɛ fɛn jumɛn la Mali ko la Salam Hussein min dogolen bɛ an na mais k'a mɛn o mɛn maa min ye sɛbɛnni kɛ n'o ye Seydou Jara ye Algérie bɛ fɛ ka fɛn mun kɛ a bɛ fɛ ka fɛn mun fɔ Salam Hussein k'a mɛn o mɛn a bɛ na si dɔn ko n'o tɛ i dabɔ n ka ko la o sera nin bɛɛ la wa ni ko wɛrɛ ti kɔnɔ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ l'indicateur de renouveau kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni don Jabate naamu cɛ natɔ filɛ nin ye n'a ye foli kɛ an ka na laminɛ n'a ma foli kɛ o y'a bannen Ala kana maa si ka maa lajɛlen bila i la n bɛ n bolo don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'an b'a wele ko Soir de Bamako min ye san 2 formation kama min ye Maroko jamana ye min ye alimami kɛmɛ bɔyanko n b'a f'i ɲɛna u ye diplôme ta k'a d'u ma an bɛ waati min n'a fɔ sisan ministère des affaires religieuses et des cultes o y'a jira sa k'a fɔ ale tun b'a kɛnɛ kan min ye Mahamadu Kone ye kɛnɛ ɲɛmaya tun b'ale bolo ka taa se ambassadeur ma min ni o bɛ Maroko ko fɔ n'an b'ale wele ko Driss Isla Dieng ale fana tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na nin bɛɛ lajɛlen kɛra sibiri don o min bɛna janvier kalo tile 3 ma san 2026 ni cérémonie belebeleba in kɛnɛ kan min ye an ka maaba caman ye olu kun bɛ yen i n'a fɔ Haut Conseil islamique ɲɛmaaba Usmani Sherifu Madani Hayidara ka taa se maa minnu bɛ yen n'u ye kalan kɛ min ye Institut Mohamed V na ka tɛmɛ o mun ye formation kɛ o bɛ t'i jɔ maa 700 bɔyanko la ni o ye sergent limam ye u ye olu former ka tɛmɛ olu fana ka jama jɛrɛjɛkulu kun bɛ o n'u ka ɲɛma min ye commune 4 ye commune 4 fana délégation spéciale fana kun bɛ yen minnu bɔra diinɛ kunda o bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na o nana kɛ nin ko seere ye Jabate sɛbɛn fatɛrɛba ko a ko an bɛ waati min n'a fɔ sisan ni alimami 100 o kɔni o former na ni o ye limam Mouridine ye c'est limamu minnu bɛ yen ni olu ye Mouridi dati ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni former na min ye araba ye ni o ye o ka yɔrɔ ye ninnu ka formation in kɔnɔna na a yira sa k'a fɔ a dabakun ye min kama ye o ka se ka diinɛ ɲɛ dɔn ka se ka kɛ misali ye an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ walasa min ye tourisme ko gɛlɛya min bɛ yen min ye alimami ninnu ye bere ka d'u ma u ka wuli k'u cɛsiri min bɛ se ka dɔw kɛ min bɛ se ka taama misɛnnin kɛ walasa min ye kɛlɛ ye min ye banmasiya ye a bɛ se ka dabila diɲɛ kɔnɔ cogo min na min ye u ka ambassadeur ka fɔ ye nin y'ale ka kɔrɔfɔ ye a ko fana ni formation
min filɛ nin ye a ko nin y'a septième promotion de ye maaw dongo 7 mala surunyana n'i y'a jateminɛ cɛw ni musow ka kalan a bɛ t'i jɔ mun ye 700 personnes ye muso b'o la cɛ bɛ o la nka promotion min bɔlen filɛ nin ye o ye maa 100 boyanko ye min ye diplôme tara ka di olu ma ninnu bɛɛ lajɛlen y'u ka kalan kɛ n b'a fɛ institut Mohamed V na ni o ye Marocains fɛ yen Badabate ale kele k'o kɔrɔfɔ fɔ waati min na min ye anw ka ministre ye ni o ye m'a fina Mamadu Kone dankɔrɔba in ale fana kumana ale y'a yira sa k'a fɔ alimami cɛ 100 min jɔlen filɛ nin ye a ko nin bere de dilen aw ma min ye ka se ka duwawu kɛ aw kɔni bɛ kɛ misali ne ye aw kɔni min ye gɛlɛya ye n'a ko k'a bɛ ɲɛsin diinɛ ma n'a bɛ ɲɛsin anw ka jamana yɛrɛ ma a y'a yira sa k'a fɔ banmanci ko mun bɛ sen na n'a fɔ an ka transition ɲɛmaaba ni o ye Asimi Goyita ye ka taa se ministre ma premier ministre ma Ablaye Mayiga a y'a sa k'a fɔ olu bɛɛ lajɛlen ka tilata ye min ye walasa min ye kɛlɛ ye ka taa se banmasiya walima ka se ka dabila a ko alimami ninnu u bɛɛ lajɛlen kan ka nin misali sira minɛ walasa u bɛ se ka min kɛ nin ko in bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ye bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin Maroko ambassadeur ma ka tila k'a yira sa k'a fɔ ni Ala ni kira jɛnɛma Mali ni Maroko an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo nin ko in na walasa baaraw bɛ se ka ɲɛ cogo min na nin ye sɛbɛn an ye min bɔ soir de Bamakɔ kɔnɔ bi sɔgɔmada Buwa Jabate kuma ka ɲi an bɛ taa Mamutu fan fɛ an bɛ tila ka na Jabate jamu wɛrɛ foyi tɛ fanda la sabali kɔ sige bala cogo bɛ sɛmisɛnni diɲɛ ye cogo saba ye k'a ye k'a mɛn k'a kɛ sɛmisɛnni ne bɛ n tigɛ don l'indépendant maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ko A Jara min ye A Jara ye sɛmisɛnni a ko hali bi Bamancɛ wale Bamako Segu siraba in da la sɛmisɛnni k'a ma ban fɔlɔ dɛ o ma se nɔgɔya sɛbɛnnikɛla ko a ko tiɲɛ yɛrɛ la caman bɔra la o n'a ta o ta Bamancu sɛmisɛnni k'u bɛ k'u deli ko la maga sɛbɛnnikɛla ko a ko kabini septembre kalo i b'a ye k'a fɔ min ye Bamancɛ wale waati ni waati u bɛ se ka bɔ ni ka dangari kɛ dɔ la n'i ye ko taabolo lajɛ Mali armée n'o ye faama ye dugu jɛ ko 20 olu kɔni bɛ munumunu ni zɔlen da la ni ka Bamancu ɲini sɛbɛnnikɛla ko a ko fiyɛ ka bon kosɛbɛ a ko n'i ye ko taabolo lajɛ sɛmisɛnni kunun tɛnɛn n'o bɛna janvier kalo tile 5 ma min ye armée ka patrouille o ka munumunu salo kɔnɔna la sɛmisɛnni tilegan dɛrɛdɛrɛ fɛ u sina ka na mototigi Bamancu dɔ ye kɔnɔbugu masurunya la sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni mugu de wulilen filɛ nin ye Mali armée k'a ɲini min ye Bamancu ye k'u ɲini ka dɛsɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko u sen ka di dɛ u bɛ nin bɛɛ la cɛw tɛ o n'i ye marifakan tugu ɲɔgɔn na kɔsɔ u bɛ se ka don tugu na ten sɛbɛnnikɛla ko sɛmisɛnni min ye Mali armée ka boli jugu ɲɛ o kuma t'a la Mali armée ka kɔtɔrɔmabɔ o kuma t'a la sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye kunun tigama don kow la min ye ni Bamancu ye sɛmisɛnni minnu kan ka fa olu fara an bɛ waati min na ko sisan ko bila ma di fɔlɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'o Bamancu lajɛ sɛmisɛnni ko dɔnsi kura min b'u bolo o de ye ɲɛnatɔmɔni ye maa minnu ye nafolotigi ye maa minnu ye tɔgɔtigiw ye maa minnu ye jɔyɔrɔbatigiw ye o tuma k'u bɛ k'olu de ɲɛnatɔmɔ jama la o kɔrɔ ko bɛɛ k'i tɔgɔ dɔn ayiwa ni maaw bɛ ka taa bɛɛ k'i tɔgɔ dɔn tiɲɛ don dɛ bɛɛ k'i tɔgɔ dɔn dɛ tiɲɛ don dɛ sɛmisɛnni min ye Bamancu ye sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ Bamancɛ wale ale jilajalen o de kɛra sababu ye min kɔni couvre-feu o kɛra Segu n'a marabolo la kabini juillet kalo tɛmɛnen o couvre-feu kelen o bɛ min ye Joyila marabolo kɔnɔ a ko Bamancu kɔni bɛ munumunu salo la ni fura kɔnɔnaw la sɛmisɛnni sigiyɔrɔ kelen t'u la Mali armée dugu ma jɛ ka bɔ o fana bɛ wuli ka jɔ kɛ ni k'u ɲini sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye Bamancɛ wale sɛmisɛnni ni ka fu sira danna a jamutɛnɛ ka kuma la maaw de b'u tɛmɛtɔla ye maaw de b'u siyɔrɔ ye maaw de b'u u ka dumunikɛyɔrɔ ye sɛmisɛnni ni maa min y'u ye Mali armée ladɔnniya o de ka ɲi dɛ kumafɔbaliya o de bɛ ka nin ko in kolokolo an ka jamana kɔnɔ dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko dibi ni janfa minnu bɛ yen sɛmisɛnni o de bɛ ka nin ko in mɛn sen na a ko min ye Bamancɛ wale ale dan b'a la tigɛlen b'a la a bɛ ban ka jamana in kɔnɔ n'an sɔnna k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka jamana dɛmɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a jamutɛnɛ ale ka sɛbɛnni don Badabate kalo b'a don ɲɛ nka taa dugusajɛ n y'o de fɔ n ko kalo ka di komi di nɔnɔ nka laban ye kumasuli ni n bɛ n bolo don ni sɛbɛn bɔ sɛbɛn n'an b'a wele ko nouvelle horizon an bɛ taa n b'a
fina kita min ye découpage laban min kɛra kita ale ye n b'a fina région 12 ye an ka jamana kɔnɔ ale ni kaye kɔni a n'o man jan an bɛ waati min n'a fɔ sisan enseignant mun bɛ yen min ye karamɔgɔw ka syndicat minnu bɛ yen ni u ye n b'a fina accord du 15 octobre 2016 n'u bɛɛ lajɛlen jɛra k'u bolonɔ bila a la anw ka jamana kɔnɔ ni o ye CNJ régional des syndicats de l'éducation de kita ye n b'a fina u ye baara bila de bɛ kunun ka classe kɔnɔnaw ni k'u langolo to ka sababuya kɛ min ye olu ka nafolo ye wari min n'a kan ka di u ma yɛrɛ sa k'a fɔ min ye retard ko kuma kɔni ye o kɔni o bɛ a la décembre kalo in kɔni dɔgɔtɔrɔ karamɔgɔw ma o wari sɔrɔ n b'a fina misi b'o sɔrɔ misiw ma o sɔrɔ madame m'o sɔrɔ o de kɔnɔna na sa sara kɛ salaire de bɛ yan des salaires du mois de décembre 2025 non payé ko a ma sara voilà o min ma sara min ye synergie régionale des syndicats de l'éducation de kita ye olu kɔni ye classe kɔnɔnaw kɛ tombo ye kunun k'a yira sa k'a fɔ u ka kasabi ma di ka sababu kɛ n'i y'a mɛn jelimuso k'a ka di jelikɛ k'a ka di n b'a f'i ɲɛna dɔ b'i bolo min ka dun n bɛna n jigin nɛgɛ kunna k'a munumunu anw yɛrɛ filɛ de kuma min na ta i b'a sɔrɔ dɔɔnin b'an da sɛbɛn fatiri b'a ko a ko an bɛ waati min n'a fɔ sisan min ye nin syndicat ɲɛmaa ninnu ye u ye lettre sɛbɛn ka ɲɛsin kita gouverneur ma lettre min n'a numéro 2026 001 u y'a sɛbɛn ka ɲɛsin a ma janvier kalo tile 3 san 2026 u y'a yira la sa k'a fɔ monsieur le gouverneur min ye sariyaw yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ administration territoriale la saraw baaraw kan ka kɛ cogo min na a yira sa k'a fɔ min ye i bɛ kalo min na min ye kalo tile 25 ye k'o kɔni kan ka sɔrɔ kɔɲɔw bɛɛ lajɛlen kɔni dafara i ka kasabi kɔni hali n'i m'a sɔrɔ sa a na kɛ sɛbɛnfura b'i bolo a bɛ nin yɔrɔ in na i ka taa nɔfɛ n'a fɔra ko waati sera Buwa Jabate ka tila ka na ye sa k'a fɔ ko syndicaw ma wari sɔrɔ u y'a yira sa k'a fɔ olu ma bila dagirin da la olu mun ye n b'a f'i ɲɛna accord signé du 15 octobre 2016 olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ olu kɔni ye kalan kɔni u ye classe kɔnɔnaw u y'u to yen fɔlɔ ko sani ɲɛ ka dɔn u ka kow la o la sa an tɛna dɔ kɛ sa wa min ye nin ko ye ala k'a nɔgɔya jamana ɲɛmɔgɔw ka wuli ka jɔ kɛ u ni syndicaw ka kuma walasa nin ko in bɛ se ka nɔgɔya cogo min na nin kun ye sɛbɛn an ye mun bɔ nouvelle horizon kɔnɔ min bɔra bi tara dɔ in na janvier kalo tile 6 san 2026 jamana in ye jamana kelen de ye jamana kolo kelen don misɛnnin an bɛɛ lajɛlen de ye fa kelen ba kelen kow mana gɛlɛya cogo cogo Mali ye jamana min ye a tɛ to senna kuda a bɛ nɔgɔya min ye nin ko in ye bɛ mesure ta sisan janko général de division Ablaye Mayiga misɛnnin a bɛ nin ko in ɲɛnabɔ sisan janko e bɛn bɛ se ka kɛ kow la misɛnnin kita kunnafoni o bɛ dan sigi an ka bi kibaruya la misɛnnin a kuma n'an dun tilala dɔwɛrɛ t'an bolo o de ye waleɲuman dɔn ye k'o ta ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ misɛnnin an don ka kɛra min ye n'i y'a mɛn ko arajo a lamɛnba n'i y'a mɛn ko arajo maaw de b'i lamɛn sara misɛnnin maaw de b'i bilasira maaw de b'i lamɛn sara misɛnnin maa minnu b'an lamɛn an tɛ wari d'u ma k'an lamɛn koyi u b'an lamɛn k'an ka d'u ye u b'an lamɛn ni kanu kɔnɔ sara misɛnnin wajibi de ye bonyamasegi ye k'u ni ce u ni baraji ala k'u sara sara misɛnnin ala k'an to ɲɔgɔn ye min ye foli la k'a fɔ ka waleɲuman dɔn ayiwa Mamutu o bɛɛ la cɛsiriw tɛ dɛ n'i ye e ni Mamutu jɔ ɲɔgɔn kɔrɔ n b'a fɔ bi égalité bɛ yen dɛ mais il m'a arrangé aujourd'hui quoi diɲɛ yɛrɛ ye arrangement ye n ko diɲɛ ye arrangement ye mais prince de tɛ kɛlɛ ni maa y'i arrangé i b'a dɔn a ye mais prince de tɛ kɛlɛ sara misɛnnin min ye nɛgɛtigi ye n'o y'a mɛn Jakite ale kɔni jɔn b'a sen kan radio Jɛgɛfɔ officiel ni YouTube o tuma ɲɛmaya b'ale bolo sɔɔni maaw bɛna sɔn duman ni ja duman ni k'o ye réseau kan e ni ne ye tarata o tarata an bɛ bɛn nin kumaso in kɔnɔ a kɛ to b'o kan Mohamɛdi